bala dɔn ya k'a fɔ fɛn min ni o ye colonel Assimi Goïta ale ye maa bisimila kunu maa minnu bisimilala kunungo a bala dɔn ya k'a fɔ ko o ye Fédération Malienne de Football hakɛto ɲini Confédération Africaine de Football olu ka ɲɛmaaba ale tun bɛ taama la yan kunu kabiri kunnasini wula fɛ a donna an fɛ yan Bamako wa u ye hakilina caman di ɲɔgɔn ma a kow la o sa an fɛ yan malgré da kofɔlɔw kan o sa dɔn k'a fɔ a nana ye ko n'i y'a ye a ye fɛn pa ka na Mali la joona hakilina dɔ de b'a fɛ o hakilina ninnu bɛ tali kɛ jamana a ɲɛtaa baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Coupe d'Afrique a bɛna bila sen kan ko don min fɔra la n'o ye janvier kalo tile 9 ni Ala sɔnna ma ko a tɛ bɔ a dɔw kɔrɔ fiyewu wa ko a bilalen bɛ k'o denw de kɔnɔ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni dira tuma min na ni nin ma kofɔlen nana an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa caman bɛ ka hakilinaw di Emmanuel Macron ka nali min n'a tun fɔra n'a bɔra ma kun caman y'a bɔ a ma ka d'a kan ko tuma min na ni Emmanuel Macron y'a laɲini ko a bɛ na Mali la a nana ye k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan Emmanuel Macron nana da la k'a fɔ ko Wagner ko kuma min bɛ k'a fɔ ko sabati dola la ka d'a kan ko a kunnafoniw dira ma ka sanga nin bɛɛ lajɛlen ma ale kan kana tɛnɛn don min k'o sibiri don nɛgɛ kaɲa 2 waati 2 heures du matin Russie ka avion dɔ yera Senu Panguluji kɛnɛ sanfɛ o avion kofɔlen kɔnɔna na ko passager b'a kɔnɔ passager minnu b'a kɔnɔ passager sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ kunnafoni y'a jira fana k'a fɔ fɛn min n'o ye nin Pangulu kofɔlen n'a bɔra Moscou ko a nana jigin Libi a b'a ladɔnniya k'a fɔ k'a mɛn yen kosɛbɛ o kunnafoni kelen y'a jira k'a fɔ Wagner ko kuma min k'a fɔ ko Wagner kɛlɛcɛ caman de tun bɛ Libi yali ni avion kofɔlen tuma min na n'a jiginna Libi kori a tun tɛ ka o Wagner kɛlɛcɛ minnu bɛ yen k'olu fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye min dabaliba ye maaw sɔrɔ ni avion don avion min ni avion ko belebeleya ko banna ye ko a sera Bamako nɛgɛ kaɲa 2 waati 2 heures du matin wa passager minnu tun b'a kɔnɔ saw ani minɛn minnu tun b'a kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen jigin ka bɛn nɛgɛ kaɲa 5 ma 5 heures du matin fayida pari ko kelen a ma ladɔnniya k'a fɔ avion a ye kunda Moscou ka kokura o satikɛla Emmanuel Macron ka nali gɛlɛya tun b'a la ka d'a kan hali n'a sɔrɔ a fara tarata don ka na araba la a nana ye k'a fɔ komi kuma min tun bɛ filan na ko tabaki t'a la tun ko fɛn min n'o ye Wagner ko kuma ye ko a nana Mali la kaban an bɛ waati min na komi sisan kunnasini tarata Emmanuel Macron a ye Vladimir Poutine n'o ye Russie jamana président ye a y'o wele o weleli kɔfɛ ka d'a kan k'a ye kuma caman fɔ ka sanga Ukraine nanzara jamana dɔ bɛ yen ko Ukraine mankan bɛ yen nin waati in na a ye Vladimir Poutine ɲininka a hakilina na o Ukraine ko olu la o kuma bannen a bɛ i n'a fɔ a ye ɲininkali tɛnku Vladimir Poutine la kokura ko yali Mali ko in bɛ cogo min na k'a bɛ se ka mun fɔ a la a ye kuma caman fɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ a ye nin bɛɛ fɔ Vladimir m'a fɔ hun a m'a fɔ han a ma ladɔnniya k'a fɔ an bɛ waati min na comme sisan fɛn min n'o ye fɔɲɔgɔnkoba walima gɛlɛyaba kɔni belebele o bɛ Faransi ani Russie la ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni caman carila nin kɔfɛ misali la maa minnu n'o bɛ Zewa kunnafoni groupe kan ɲɛfɔli kɛra ɲinikɛla dɔ bolo a ɲɛfɔli in Mali kɛlɛ kolo bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na o la ni maa min bɛ Zewa kunnafoni groupe kan a ma ladɔnniya k'a fɔ kumakan in an bɛna bila maaw kun k'a lamɛn kosɛbɛ n'i y'a lamɛn a ka ca Ala fɛ e bɛ faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a ko bɛɛ lajɛlen na o satikɛla an ma ladɔnniya k'a fɔ Emmanuel Macron ka nali a gɛlɛya caman b'a jukɔrɔ min ni o dɔ fana ye nin ye o y'a sɔrɔ CEDEAO ale bɔra yan kunnasini Goodluck Jonathan n'ale maa ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ CEDEAO ka ciladenya ma Mali kɔnɔna na yan
o ye lajɛrɛ min kɛ décembre kalo tile 12 Goodluck Jonathan ko k'a nana kunaya bɔ colonel Assimi Goïta de ye ka da ka bɛnkan dɔw tara o senfɛ bɛnkan minnu tara ko y'a ye k'a fɔ don min fɔra n'o ye bɛɛ tali kɛ février kalo tile 27 san 2022 kalafili min n'a ka ɲi ka k'o la ko a bɛ lihala min na k'a kana bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa san'o cɛ dun kalo min filan kunna n'o ye décembre kalo yan'o tile 31 cɛ ko Assimi Goïta kan k'a lajɛ a n'a ka gouvernement ni ka sɛbɛn bɔ n'o ye kalafili kan ka labɛn cogo min na k'o bɔ k'o di bɛɛ ma bɛɛ ka faamuyali kɛ ko n'o ma kɛ kɔni k'u bɛna gɛrɛntɛ wɛrɛ ta k'o ɲɛsin Mali ma an bɛ waati min na comme sisan conseil panafricain olu ye jɛkulu ye farafinna yan o bɛɛ taamana Mali la kabiri o dongo olu ni docteur Sogɛl Kokala Mayiga ye ɲɔgɔn ye olu ni colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye o tilara o ni Mali jɛkulu caman ye ɲɔgɔn ye olu bɛnna ka misala fɛn min n'o ye Mutaka Tali ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kan Amadu Goïta tun bɛ nin kɛnɛ kan kunun o bɛɛ lajɛlen kɔni dalen don a la bi k'a fɔ fɛn min ka fisa o y'a ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali la ko conseil panafricain tɛ se k'i sigi k'a lajɛ o la k'u nana ka na hakilinaw ta o ye a bɛɛ mɛn wa k'u y'a faamu fana olu bɛna segin ka taa kunaya bɔ ka ɲini CEDEAO jamana ɲɛmaaw fɛ o kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin Mali ma tiɲɛ na ko o k'a bɔ a ma o k'a bɔ a ma ka d'a kan ko min bɛ Mali bolo bi ani tiɲɛ ka surun kosɛbɛ o la ko n'a dun bɛ ten olu minnu n'olu ye farafinna jamana mansaw b'a la sebatigiw b'a la olu ka jɛkulu n'an b'a fɔ ma ko conseil panafricain olu de nana ka na kumaɲɔgɔnya kɛ kunun Mutaka Tali yɛrɛ y'i da don a bɛɛ la ko ni misali minɛna assise min kɛra kɔsa in na tan lasigiba min kɛra laban in na Mutaka Tali y'a jira k'a fɔ lasigi kɛcogo ɲɛna kojugu a ma kɛ farafarali ye a ma kɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ye a kɛra tiɲɛfɔ de kɔnɔ wa ko bɛɛ da donn'a la ko hali n'a sɔrɔ lajɛrɛ dɔw kɛra ka tɛmɛ ale Mutaka Tali dalen don a la k'a fɔ nin tɛna kɛ tiriwari kɔnɔfɛn ye k'a fɔ a bɛ pili ka taa bila tiriwari kɔnɔ o la k'ale bɛ fara Mali gouvernement ka transition kan Mutaka Tali ka kuma la ani Amadu Goïta ka kuma la kunun ko ka taa ci fɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ɲɛna o k'a to nin cogo in na Mali ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ kɛra kunun conseil panafricain fɛ an fɛ Mali la kunun farafinna kibaruyaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Musa Dadis Camara ale seginna ni ka na kunun Conakry a nali nin kɛra koba ye k'a kan n'o ye laginɛkaw Conakrykaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni bɔra fan bɛɛ lajɛlen na kunungo ka Musa Dadis Camara ni ka a kunbɛn o la tuma min na n'a nana tuma min na n'a jiginna kunungo Conakrykaw ka pankuru kɛnɛ kan Musa Dadis Camara a ye dinaba min bɛ an fɛ yan farafinna o gafe ni u bɛ tali kɛ Kurana ani Bibulu a y'o fila minɛ a bolo ka kelen minɛ a kini bolo ka kelen minɛ a ɲuman bolo ka tila k'i ɲɔngiri k'a ɲini Ala fɛ ko ale b'a deli Ala fɛ Ala ka tiɲɛ bangi Laginɛ kɔnɔna na o kun ye mun ye septembre kalo tile 28 san 2009 an b'a ladɔnniya k'a fɔ balawu min kɛra o kɔnɔna na o balawu kofɔlen k'o de kɛra sababu ye ka Musa Dadis Camara a yɛrɛ kɛrɛfɛ maaba dɔ o y'a bon kisɛ la Tumba Jakite o farigan kɛra sababu ye o y'a cɛ ka taa bila Burkina Faso farigan bi kɔni bi ka fusa nka o kuma o de ma ban k'a don kɛlɛ min kɛra balontan tɛrɛnba min filɛ nin ye n'a kɛra septembre kalo tile 28 ko maa min bɔnɛna nin na la maa 157 bɔɲɔgɔnko k'o de bɔnɛna nin na o la ko bingani waleya kɛra cɛnimusoya diyagoya muso min na o don muso 100 ani muso 9 o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Musa Dadis Camara kabiri a nana kunungo nɛgɛ kaɲa 11 waati ni y'o 11 heures ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye foli kɛ kosɛbɛ Mamadi Doumbouya la ale min kɛra sababu ye ka na ni ale Musa Dadis Camara ye nin cogo in na Conakry k'a diyara ale ye kosɛbɛ hakilina jiginna Musa Dadis Camara a ye jamana ɲɛmaaya kɛ san 2008
ka taa bila san 2009 na mamina n'a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ n'ala ma ko wɛrɛ kɛ ale nana wa ko a labɛnnen don kosɛbɛ a ka d'ale kiribulon tigilamaw a ka sin wolu ma n'a y'a sɔrɔ wolu ma ko min b'a la a labɛnnen don ka taa jaabi d'u ma ka da ka jarakili min bɛ ale nɔfɛ bi ko a jarakili barika ka bon kosɛbɛ o siratigɛ la ko min nin kɛra o bɛ ale yɛrɛ Musa Dadis Kamara o b'a ale lafiya hali ale kɔ k'o b'o o lafiya Thomas Sankara a b'a ladɔnniya k'a fɔ ale bɔnɛ min kɛra nin na n'a kɛra 1987 o témoin dɔ b'a la o témoin n'o tɔgɔ ye Kabore Alul ale de tun ye tile 2 in na ɲininkali kun tɛnkunnen bɛ ale la a bɛ mun kalama Thomas Sankara ka coup d'état in na a ko don ka ca Ala fɛ n'i y'a ka kuma walafili ka d'a kan ko ale tun m'a dɔn hali Gilbert Diengere tun m'a dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka sigi kɛnɛ in kan ko tigi wɛrɛ foyi tɛ Thomas Sankara fagalen na ni Blaise Compaoré tɛ nka ko maa min kɔni jɔra ka a ko bɛɛ lajɛlen labɛn maa fila wɛrɛ si tɛ ko Gilbert Diengere don ale yɛrɛ kunna jara k'a dɔn ale yɛrɛ bolo k'ale ma sa k'o kɛra tuma min na n'u taara ale fili su tɔw kan ja ale yɛrɛ ma sa ka kuma la ale wulila Ala y'a kisi bi kɔni ko a filɛ ni Gilbert Diengere ɲɛkɔrɔ ko a ye masaya sigi Ala ma o ka taabolo la ka d'a kan ko silamɛya o ka di Kabore Alul a y'a ja k'a fɔ fagali nin kɛra kɛcogo min na o Gilbert Diengere a yɛrɛ sigilen filɛ ale tɛ kalon tigɛ a la ko fɔcogo wɛrɛ si t'a la ni nin don na tigɛra ko kuma wɛrɛ tɛ ale fɛ ale b'a dɔn Thomas Sankara falen ko maa wɛrɛ nɔ tɛ Gilbert Diengere Blaise Compaoré ka ciladen don o Thomas Sankara n'a sɔrɔ a tun balolen don bi ko a si tun b'i jɔ bi san 72 ka d'a kan Thomas Sankara k'a wolola 1949 ani Ala tun y'a kɛ n'a sɔrɔ a tun balolen don bi ko a si tun bɛ t'i jɔ bi san 72 bɔɲɔngo la Charles Blé Guré ale bɛ Belgique hakɛto ɲini ale bɛ Pays-Bas a ka kiri banna nka Charles Blé Guré filɛ nin soforokun na hali labilen a donni Côte d'Ivoire kɔnɔna na a gɛlɛyara kosɛbɛ a ye laɲini sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka u ma sɔn a ka don kun jumɛn na a kɔni dabali banna la Cour pénale internationale tɛ ka fɛn fɔ ale ye laɲini min kɛ fana Côte d'Ivoirekaw fɛ o tɛ ka fɛn fɔ ko a ko bɛna kɛ kɛcogo jumɛn na ale dun filɛ nin ye a t'a dɔn a ko bɛna bila daga min da la min ma diya ye tile 2 in na o y'a ye k'a fɔ dialogue vérité et réconciliation lasigi min bɛ yen bi Côte d'Ivoire jamana kan an ka sigi ka kuma tiɲɛ k'a fɔ kɛlɛ ka ban ko ale ka jɛkulu ko JEP o ma wele mun de kɛra n'o ma wele a y'o laseli min kɛ o dongo Côte d'Ivoirekaw ka gouvernement fana y'a jaabi kunu o y'a yira k'a fɔ ko a hakili la k'a fɔ ko in daminɛna tile 2 in na k'a ma daminɛ tile 2 in na n'a a hakili b'a la tuma min na ni Ahmed Bagayogo tun bɛ yen ko Ahmed Bagayogo wele se bɛɛ ma a bɛ i n'a fɔ Charles Blé Guré ka parti ma sɔn ka jaabi di o sen fɛ a nana jateminɛ fana ni maa ma jaabi di o waati la wele tɛ se ka se ma ka d'a kan ko wele tun sera bɛɛ ma ko ni Charles Blé Guré ko a ma wele nin lajɛrɛ kɛnɛ kan ko o bɛ hakilila di k'a fɔ a ka maaw de ma sɔn ka don ni jɛkulu a kɔnɔna na Madame Sidibé Fatumata Diallo ko k'a lase Zegoya n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ko an denmuso Sɛnɛja Sidibé ale ni Sulemani Kone na Ala ma ko wɛrɛ kɛ kalo tile 26 n'o ye dimanche nata ye ko o furusi bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de la Fatumata ko k'a bɛ wele se bɛɛ ma denbajala b'ale kunna kosɔn n'a ko k'a bɛ tɔgɔ sɛbɛnni kɛ ka dɔ tɔgɔ sɛbɛn ni ɲininkara min kɔ o bɛna miiri k'a fɔ ko wɛrɛ don walasa u kana na don a la n'a y'a sɔrɔ i ye balimamuso ye ko balimamuso bɛɛ lajɛlen welelen don n'a y'a sɔrɔ i ye denba ye ko denba bɛɛ welelen don n'a y'a sɔrɔ fana ko i ye balimakɛ ye ko bɛɛ welelen don tɔn sababu perezidanti a n'a ka jɛkulu kafi fanta wasolo o bɛɛ lajɛlen welelen don kita kuru Fatumata Sidibé fana k'a n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen welelen don Mama Doumbia ale n'a ka tɔnden bɛɛ lajɛlen welelen don Kama Fofana point final ko bɛɛ lajɛlen welelen don
Setouba Sidibé radio Soumsou Katon ku bɛɛ welelen don fɛn min n'o ye écran plat Mama Keita o bɛɛ welelen don tɔn sababu ka fara tɔn lumière kan ko bɛɛ lajɛlen welelen don tɔn Moriba Jala tɔn 35 muso ka tɔn bɛɛ welelen don Cagadugu Faraba ko diɲɛ tɛ kɛ ni maa si kelen tile kɔfɛ an fana bɛ ɲɔgɔn bila yan sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka waliɲuman dɔn ka fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala sɔnna ma nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bisu in na san'o cɛ dun o ye kan bɛɛ de ye aw kan bɛ waati la a to bɛ ɲininka salama